أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. الحمد لله رب العالمين. آمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. آمين. إياك نعبد وإياك نستعين. آمين. اهدنا الصراط المستقيم. آمين. صراط الذين أنعمت عليهم آمين. غير المغضوب آمين. عليهم ولا الضالين. آمين. Jonsi Sedu ne ala danga sagini nyuma ni ami Jonsi Sedu ka do biye juma ye biye lahoro madunye ala batu ala nyini dobi faraka juma do fa kosobe ama nyini ala fe ala mi ni kilindo semasa ala mi nye nyeda ala mi nye laharada ala mi ngo ale nyeda Muhammadu ya Rasulullah o kanu kama o ala o mi ndi sunogo o ala mi nati jingo o ala mi nali de nya masa ni lahara masai ala mi ni masaya bele jele bi baka ala kele to aka masala amba nyini wo ala de fede Jonsi Sedu anga jamana mi ni amba kono jamana mi ndo ay ko mali jamana a geleyale do anga mana gwani Jonsi Sedu ka do gelen abora subhanahu wa ta'ala la atibo mashila aliko wa furata mashibul alikil Allah ha bele e manjade ne te matini vanye matani wie Allah ha ngaramko Jonsi Sedu anga nyina Allah ta'ala fe anga ni jamana baya ka kishi aka jamana indaga femi nyeshine be jamana ma Jonsi Sedu ka do gelado gelanya Allah ta'ala tay an noyali fana usebe Allah shukoni du sejete ya rabbi ya rabbana ya Allah ya Muhammad ya rabbi ya Allah amani Allah fe akakira bayin bonya kama akanga jamana kishi akanga jamana tanga ya rabbi akanga jamana kishi na ya kishi aka hera shuranga hera mi ni dandala hera mi na billaba hera mi na kunaka usebe Allah amani na Allah ta'ala fe Muhammadu kanu koso ya Rasulullah ana bono kanu koso magani madina kureshi baraka kama alhamdulillah baraka kama amani subhanahu wa ta'ala fe alamin kelendo ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah لا إله إلا الله لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم ننتدو على كو جنة ملكة وردانة مين دونا مين مدو بنا على مدي أيان دفع مين غما أنغا على دون كسرانية أنغا شو أنغا سلي أبانا أنغا جغبو أنغا دالا كافو على كلا كتباي محمد أنغا تامغا ناسي باني ننتدو ala ko ayeni nga Muhammadu mun kanu ko so alera mi nya ala da atese be mura kono ko ala bi sali wal ma ala bi shun ay ala ti shun mbo jaye dana e ma zan ti sali wallahi ala ti sali ala ti shun Allah ala bi sali joni ay mash e fo iteble o awe do ngoto ala ko fe ala ti shun ala ti sali nga ko ale na kammele ko be soli ke kira Muhammadu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam e de bangene za wala imana ke doni ka bayi ku kungulo chile po ni bi kuma Qur'an ka wara ka bi kungulo kono Jonsi Sedu ka do ibata kira ka dabada bi kedre rasulu koni arabu kami dele do Madina Jonsi Sedu ala no gane shen wulofla ndara kaburu ke tara po shen wulofla wallahi ne ma se ba ko aéroport la ba shen folo ndara dugo minu nyini shen folo lo mamine o mamine nye tako folo minga maga dugo mamine amna sabula anye tali minga ni baba ni de kundara nyoave baba ni sisugo ado ala ko kunda ngulo la maga abebe bi miri baba la bina minga nyi o chef folo mamine warko wari kule ka nyanya ani kingi ka nyanya Allah bele le kanku Musa des temps modernes o teklenye ay ale kapsa kangu Musa ay sorola soro akapsa ay shekeme nyele nga ko muna kangu Musa sanu de ta mali kono katana yi ayoke ale dun war de ta arabu jamana na kanana kana bara o kera ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ndigi Allah ya Allah anga jamana sutura anga jamana kishi la ilaha illa Allah ashhadu anna muhammadar rasulullah Jonsi Sedu anga jamana de mali kono mali koka degu be mina hami be mina bebi ka hamido bebi ka degu do anga jeka jira Allah la ayanga ni usiri ngara mo bina duabu tabi juma do ya baina ayanga ni usiri ala kan kishi ala kan kishi maluma ala kan kishi ala kanange daga dinyi ya rabbi ala kanange daga emuna Jonsi Sedu kardo daga diati fenye kira ya foka wala skei mawo mani kara daga de kara ma kuna goyi Allah ala kanange daga bele tara patay hashidi Jonsi Sedu ala kanange hashidi muna hashidi amai skei mama kara hashidi Jonsi Sedu wallahi tisa abada fa ala ka jirila
ani ye tiɲɛ dɛ hasidi amai maa ma ngani amai joni sedu ti bon nogola ami ke sinji tugulai sinji anga ke balimo fe balima Allah anga kanga jamana fe jamana faso kanu kira ye fɛn minnu ɲini silamɛw fɛ k'a fɔ k'a gɛlɛya joni sedu ninnu b'a la ngara mɔgɔ ne ka kuma nin faamu ɲana k'a waleya jamana in bi suma ne tɛ maa ti nin fɔ an ye o maa min mana k'a ka jamana fɛ joni sedu k'a dɔn i ye kira jogo ladige sigei ala k'an kɛ jamana kanu na ami bɛɛ ka jɛ k'i bolo kɔrɔ fati a ye ŋaniya siri baara o baara la baara in bila ngara mɔgɔ ka bi duwawu ye spécial ye dɛ a ye ŋaniya siri ni maa min bɛ mobili wolo la fɛrɛ minɛ fɛrɛ minɛ ordinateur bila sa a bila banki u bɛ wari kɔnte la dɛ a ye wari in bila sa k'i ka wari bila Amadu Ayidara bɛɛ na k'i ka wari bila i bɛ sa ka wari in jaa wari bila sisan Fane Flo ye dossier b'a kama kɔrɔ Banque Atlantique sisan k'i ka dossier bila ngara mɔgɔ bɛna duwawu kala Jean Seydou maa min birilen bɛ foro kɔnɔ ala de bɛ sa nati ni san in jiginna o de bɛ e ka sumansi balo foro in bila i ka ala ta mɛn daba jɔ i ka ngara mɔgɔ ka fatiya minɛ daba jɔ dɛrɛ dɔgɔtɔrɔkɛ se t'i ye ni se bɛ e yɛrɛ ye i ti sa pikiri in bila dɛ pikiri bila i ka n ka fatiya in minɛ karamɔgɔ ka fatiya minɛ a minɛ Seyid Usman Madan Sherifa belebele basaden mɔgɔw b'a dɔn o ko ni ala ka di n'i ye min ɲini ala fɛ ala bi sɔn nka daba tun ta in minɛ o minɛ n kana mɔgɔ ka duwawu minɛ dɛrɛ ɲɔrɔ Serifukɛ Asarafu Amadu Hadi Tal ɲɔrɔ Talgeda Jetura ɲɔrɔ Imam Diko Bamakɔ Badalabugu belebele a ye a ta in bila a ka ne ta in minɛ a y'a bila a ka karamɔgɔ ta minɛ ni ne tilala n da in na a k'a ta fara n da in na ala b'a minɛ أعوذ بالله من الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم اللهم صل على سيدنا محمد عبده ورسوله الله لا شريك له الله لا شريك له الله لا شريك له لا إله إلا الله محمد رسول الله آمين ya rabbi ya rabbana jamana ɲɛmaya bɛ min bolo bi Asimi Goyita don ala k'a tɛgɛ labila ala k'a kɛ maa karilen ye a ye min daminɛ ala k'a n'a dɛmɛ ala k'a n'a dɛmɛ ka jɛ a ka sɔrɔ kɔ k'a tila saba ye fila ka di fantanw ni dɛsɛbaatɔw ma a y'o min kɛ ala kama ala ko sara ye foraji caman kɛra o e ko a tɛ bi bɔ sa de a f'a ye n'i kɛra kalanden ye ne ka kalanden don dugawu sɔrɔ man di Asimi a farala kalandenw kan kalanden sɛbɛw wallahi kalanden sɛbɛ don a ka karamɔgɔ ko suma a ka karamɔgɔ ko suma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ami a tɛ tɔgɔma don dɛ a dɔgɔnin don ami alhamdulillahi rabbil alamin Sabatungara commandant Baba Cissé wele a bi baara kɛ présidence la k'i ka Orange Money lajɛ ko Asimi Goyita ye 400 di k'a surula i ko ko ni Asimi Goyita n'a ma dɔwɛrɛ di 400 kɔ k'a k'a sama ka bɔ n kun fɛrɛ b'a kan wa ye fɛrɛ fara kan 400 a n'a fɛrɛ ko n bɛ 1000 fara kan k'a caman sisan a tɛ ɲɔgɔnna tɛ yan Asimi Goyita y'anw faa koyi a tɛ se ka wari di maa ma a tɛ se ni fɔ n'i ye Lala ɲini Lala Jalo n'i fɔ n'i y'o ye ne ko Asimiya ne ko e ye ninnu bɛɛ dɔn cogo di kelen hawla wala i ye ninnu bɛɛ dɔn kelen ne ni Isa Kaw Jim an ma taa daminɛ Asimi ka so dɛ an taara Lalaw ka so de ɲini fɔlɔ k'o dɔn a dɔgɔnin minnu bɛ yen ani minnu bɛ sigi temina ye k'u tugu an kɔ an ka taa grand sœur fɛ yen Lala joli Lala Jalo Madame Goyita Allah n dɔgɔnin de don n dɔgɔnin a kuma sisan kɔni Asimi Goyita n y'a sɔrɔ n'a mana fɛn di yan o kama buranya kɔni o gasi ka bon dɔgɔnin b'a bolo Allah an kekuyara jɔdise dun bɛ n keleku n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le soir de Bamako wula o don Jɔni Seydou k'a dɔn ɲin tɛ maa min da kana sɔn i ka sɔrɔ gɛsɛko kɛlɛ la o ye tiɲɛ Jɔni Seydou k'a dɔn Laya Jara nin y'a ka fatiri ye i k'a dɔn kunnafonidila ŋana min bɛ yen kumakɛla ŋana min bɛ yen Jɔni Seydou k'a dɔn n'a lakodɔnnen bɛ Mali kɔnɔ kosɛbɛ a tɔgɔ ye ko Abdul Niang l'homme des dossiers Abdul Niang i k'a dɔn a bɛ ɲini ka to dongo la sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn awa tile fila in na Abdul Niang kɔni kaso bonba e ko a dan do kɔnɔ wa a ka yɔrɔ la hawla wala a ka yɔrɔ ye mandi u ka yɔrɔ
jɔnji de du sɛbɛnnikɛla ko ne bɔ ni bi jɛ walahi masa min ye ala ye n ma tɛmɛ yen da fɛ wa i kuma cogo dɔn dɛ ni n ka ci bɛ Malitel da la n ko n jɛna kɔ wa i kuma cogo dɔn ne da ye Meriba da ye n k'i kuma cogo dɔn o de bɛ kisi Abdul Ɲang jɔnni sedu k'a dɔn a da ye fɔlɔ ko bi tigɛ o de kɔni kɛra kaso donni sababu ye sɛbɛnnikɛla ko awa kiiritigɛla kuntigiba min bɛ yen komini 4 na o kɔni ye tabale gosi k'u k'a minɛ wa a ka taa bila kaso kɔnɔ jɔnni sedu k'a dɔn seyi minɛkun yɛrɛ min fɔra o bɛ maa siran kosɛbɛ association de malfaiteurs o ti kuma ɲuman ye sariyatigiw fɛ n'i y'o mɛn jɔnni sedu k'a dɔn o ye kasobo ye sɛbɛnnikɛla ko a ko Abdul Ɲang kɔsa in na a ka kumaw gɛlɛyara kosɛbɛ jɔnni sedu k'a dɔn kuma gɛlɛnw kuma gɛlɛn yɛrɛ minnu bɛ ɲini ka taa kɛ sababu ye jamana kiiriso ni k'olu lagosi sabula min ye dankɔrɔba min n'an k'a ma ko Musa Jawara Jamangile sécurité d'état général Musa Jawara i k'a dɔn ale minɛna kɔsa in na ka taa ɲininka minɛni kun tɛ dɔwɛrɛ ye i k'a dɔn Burama Fall an baarakɛɲɔgɔn min n'u y'a fa i k'a dɔn Burama Ture asafurula Burama Ture o ka faali i k'a dɔn den ɲɛɲinita don o de la min ye jamana sariyatigiw ye olu kɛlen bɛ ka wulikajɔ kɛ ka tabale gosi maa o maa bɛ yen n'u sɔmin don k'a fɔ k'an ka dɔ dɔn i k'a dɔn awa Jawara a welekun ye nin ye jalaki fanba o binnen bɛ Karimu Keyita kan jamanakuntigi kɔrɔ denkɛ o yɛrɛ bɛ taamana Kodowari jamana na mandat d'arrêt dalen don kɔ kan nin ko fila min kɔni n'o kɛra kɔsa in na a na kɛ nin de ye Abdul Ɲang ni sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔ a kumana fo ka tɛmɛ i k'a dɔn tiɲɛ don ni maa bɛ kuma fɔ jango journaliste dalu jɔnjɔn t'e bolo fo ka kuma fɔ ka t'u bala f'i laban yɛrɛ min na taa kɛ sababu ye a bɔ jamana yɛrɛ a sariyatigiw ni ka to olu sɛbɛkɔrɔ dɔgɔya a ko i k'a dɔn kuma gɛlɛyara bolo fo ka fɔ k'a to ten o de la kɔni a bɔ jamana kiiritigɛlaw y'a ɲini sa k'a fɔ Abdul Ɲang i k'a dɔn a ka minɛ ka taa datugu sɛbɛnnikɛla ko tiɲɛ don maa caman kɔni b'a dɔn k'a fɔ min ye Karimu ye Kato a n'o kun ka di kosɛbɛ maa caman kɔni b'o dɔn nka o n'a sɛbɛ dalu kɔni man ka sɔrɔ i bolo min kɔni b'a to ayiwa i k'a dɔn i bɛ taa jamana kiiriso yɛrɛ ka to olu lajaba ni kuma bana minɛnenw ye sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a ta k'a lajɛ kiiritigɛlaw ko nin ko association de malfaiteurs jɔnni sedu i k'a dɔn o ye kuma juguba ye i k'a dɔn ni k'i b'o fɔ o kɔrɔ de ye maa minnu ye kojugukɛlaw ye e n'olu faralen don ɲɔgɔn kan yarɔ o tɛ kuma ɲuman ye sariyatigiw fɛ yen hali diffamation tɛ ayi outrage tɛ ayi gɛlɛyara e ta in kun tɛ outrage de ya e tɛ n kun don i bɛ tubabu kan in dɔn. ne ta kun ye kuma porokotori da de. o daga di la. kuma porokotora da. jansi de don. sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ don min na ko bi. nin kɔni ye ko ye min gɛlɛyara fo k'a fɔ k'a to ten. n'o y'a sɔrɔ Abdul Ɲang nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye a ka don kaso la. ayi kiiritigɛlaw fɛ. a ye waati jan kɛ yen. ala ni kunnafoni di so ɲɛmaw. i k'a dɔn ani ba ɲumankɛw ani hakili ɲumantigi caman de farala ɲɔgɔn kan. ni ka wulikajɔ bolo da a donnama in kama a bɛ se ka porokoto. ni ka bɔ kiiritigɛlaw bolo. journaliste i k'a dɔn i bɔra min na. n'i y'o ɲɔgɔnna wɛrɛ natɔ ye journaliste k'a dɔn i kan k'i pan ka bɔ o kunna ale kɔni a ka kuma gɛlɛyara a gɛlɛyara fo k'a fɔ k'a to ten a ye kuma bana minnu fɔ kuma minnu kɔni ma taa a kiiritigɛlaw jimi sira fɛ nin mun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ soir de Bamako kɔnɔ Bamakɔ la daba tumara ne bɛ n tɛgɛ don o bɛ kɛ ni kɔni sɛbɛn ye an ko min ma Mali Tribune Abdramani Diko nin y'a ka sɛbɛn ye Abdramani Diko ko ala kana kɔnɔto wara kungo la a ko fɛn min ye belebele ye n'o ye Bakari Togola ye k'a welelen don bi sɔgɔmada na tuguni pôle économique la a ye baya kɛ koyi o b'a la wa u t'a to baya kama baya alimami b'i wele kiri la yɔrɔ min na kuma bɛ baya kɛ ayiwa bisimila o ma ala k'a kisi naam sɛbɛnnikɛla ko hali a ko fɛn min ye Bakari Togola ye Bɛnkɛ Bakari fɛn min ye Abirikalo tɛmɛnen ni hakili b'a la a bɔra kaso bonba la fɛn min ye sɛbɛnnikɛla ye n'o ye Abdramani Diko ye a da bɛ jala la a ko ni ala ma jagɛ Bakari Togola a bɔra yɔrɔ min a bɛ segin yen tuguni koyi sabula min wulilen b'a nɔfɛ Zeni a ko CFA wari miliyari 18 n'o ye nafolo ye min ni jamana kun y'a bila ye ni kɔɔri sɔngɔ kɛra jiginfɛn ye wala yɛlɛfɛn ye wari in bɛ ta ka kɛ ka tila sɛnɛkɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ walasa ka sɔngɔ basigi sɛbɛnnikɛla ko u k'o wari de ma ko fond de stabilisation du coton
sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye wulikajɔw ni hakilinaw ye jateminɛ nana kɛ san o san dɔ de bi fara kɔɔri prix kan sɔngɔ bi jigin wala a bi yɛlɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ o jigin ka yɛlɛ o bi kɛ sababu ye fɛn min ye kɔɔri sɛnɛnaw ye n'o ye cikɛlaw ye togoda la k'u sɛgɛ o tuma an ka nafolo dɔ bila kɛrɛfɛ ni kɔɔri sɔngɔ kɔni jiginna diɲɛ selege naani sugu kɔnɔna na o tuma anw bi nin wari in da ka fara a sɔngɔ kan min bɛ se k'a to fɛn min ye sɛnɛkɛlaw ye olu a ka bi olu ka tuma kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko fond de stabilisation a sigicogo filɛ nin ye sen kan a ko n'i y'a ta k'a lajɛ nafolo in a bi bila kɛrɛfɛ cakɛda min don a la kɔɔri sɛnɛnaw don jango Bakari Togola yɛrɛ jɛkulu min bɛ yen n'o ye confédération ye n'o ye kɔɔri sɛnɛnaw ka jɛkuluba ye ale de kun kɛlen bɛ ka wari in bɛɛ lajɛlen koɲɛ minɛ compte dɔ dayɛlɛla banque malienne de solidarité la BMS ka taa wari in bila yen wari a kɔlɔsilen tɛ Bakari Togola kelen fɛ fɛn min ye ministère de l'économie et des finances a ko o fana kelen bɛ ka wari in kɔlɔsi CMDT o bi wari in kɔlɔsi a ko fɛn min ye Mali dɛmɛbaga dɔw bɛ yen n'o ye agence française de développement AFD olu fana olu bi wari in kɔlɔsi a ko o wari miliyari 18 dɔ de taara ka bɔ o la dɔɔni fo ka wari in jun o tuma sɛbɛnnikɛlaw ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye kɔɔri sɔngɔ ye an nana to o la kɔɔri sɔngɔ nana bali ka sin ka jigin fugu k'a sababuya kɛ fɛn min ye covid 19 ye kuma nana caya fɛn min ye jamana ye a taara k'a bɛ taa wari nɔfɛ min bɛ se k'a to wari in ka ta ka kɔɔri sɛnɛw dɛmɛ telewu wari tɛ yen ala a gɛlɛyara wari tɛ o tuma wari taara min an b'a kɛ cogo jumɛn na a ko cogoya foyi de ma sɔrɔ o de y'a to salon samiya ni hakili b'a la kɔɔri sɛnɛw ma se ka dɛmɛ engrais ma se ka subventionner kɔɔri prix ko a nana kɛ gɛlɛya ye sɛbɛnnikɛla ko wari min kun bilalen bɛ san yirika ko ni gɛlɛya nana a bi kɛ k'a furakɛ wari tununna sɛbɛnnikɛla ko a ko Bakari Togola a to a sɔrɔli ko in na dɔwɛrɛ tɛ kɔɔri sɛnɛw ka jɛkulu ɲɛma ale de kun y'o ye o tuma ni wari bi bɔ Bakari Togola dɔn b'a la tiɲɛ don a kelen ka signature tɛ se ka wari labɔ maa wɛrɛw de bi fara kan maa wɛrɛw de bi yamaruya di ka wari in kɔni bɔra maa min don a la k'a fɔ a bi bila yen kɔɔri sɛnɛnaw don o tuma n'a tununa a ko bolo bi da n'a fununa a bi da tigi de kan na Bakari Togola ale fɔlɔ de bi ɲininka sɛbɛnnikɛla ko miliyari 18 min kuma n'a wulilen filɛ a bi bila min nɔ na o ni dossier kɔrɔ in tɛ kelen koyi sabula dossier fɔlɔ in ni hakili b'a la o kun ye miliyari 9 ani miliyɔn 400 ye a kun fɔra k'a fɔ nafolo min bi ta ka di kɔɔri sɛnɛw ma u k'u yɛrɛ dɛmɛ kala minanza lajɛw walasa fɛn min ye kɔɔri sɛnɛw u ka se k'u ka kɔɔri kilo jate u ka kala balegu kala la minɛnw ka d'u ma ekɔliso dɔw ka jɔ o wari o de tununa a bi fɔ o de ma kɔɔri sɛnɛw ka dɛmɛ o ni fond de stabilisation fɛnɛ tɛ kelen ye dɛ ayi ɲɛnakaw ka Bakari sɛbɛnnikɛla ko Ala de b'a dɔn a ko nin wari fila tununi a ko fɔlɔ in na kɔni a ye kaso kɛ a ko fɛn min ye liberté provisoire o dira ma maa wɛrɛw bɛ yen minnu kun nɔbɔra o ko la olu nana laban fɛn min ye sefa wari miliyari 5 Bakari Togola yɛrɛ y'o de sara caution ye jamana ka ja ma a ka t'i sɛgɛnna fiɲɛ bɔ ani kiiri ka tigɛ sɛbɛnnikɛla ko liberté provisoire a b'o la waati min na nin miliyari 18 fɛnɛ kuma wulilen filɛ nin ye n'Ala ma ja kɛ taa ni ka segin bana t'i ma to Bakari Togola n'Ala ma ja kɛ a bɛ n'i yɛrɛ ye kasobonba kɔnɔ jango tɛmɛnen in na a kelen kuma ta maa dɔw bɛ n'o ye Soloba Madi ye o kun minɛna Dirisa Tarawele Burama Kulubali olu kun minɛna ka fara kan olu labanna ka bila maa wɛrɛw bɛ minnu bilara contrôle judiciaire la n'o ye Raymond Danbele ye a n'a tɔw caman bɛ minnu kun minɛna ka bila contrôle judiciaire la an fa Kulubali Npɛ Dunbiya Alu Danbele ani Raymond Danbele o Raymond yɛrɛ Ala kɔni nana n'a ka na ye o fatura kiri kɔni bina ka bɔ o kan nka fɛn min ye ko in ye o kuma tigɛ fɔlɔ a ko kura wɛrɛ na de filɛ ka bila la sɛbɛnnikɛla ko a ko san 2021 a bɛna gɛlɛya sabula fɛn min ye pôle économique ye maa minnu bilalen b'a kunna bi u pɛrɛnnen don kɛlɛ kama sabula pôle économique ɲɛmaakɔrɔ n'o ye Mamadu Kasoge ale yɛrɛ kɛlen don ministre ye a bi dossier bɛɛ dɔn foyi kɔni di yuruguyurugukɛlaw kale bilen sabula ministre yɛrɛ kun ye pôle économique ɲɛmaa ye o tuma a ta karila forobamugu la an karila ɲɔgɔn na kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Mali tribune kɔnɔ a ka bi bɔli la jɔsi jɛdu ne bɛ n kelen ku a don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le combat o don sɛbɛnfura nin y'a boli ko siɲɛ 3,300 ani 4 sɛbɛnnikɛbaa de ye Lasina Kulubali jɔsi jɛdu ni maa min ni tulogere bɔra dɔn na ni dunu bilala ni m'a kɔrɛ ale tɛ jɔ a tɛ jɔ jɔsi jɛdu i k'a dɔn Haut Conseil islamique Ousmane Banana Sherifa Aïdara Basaden Kakaden a ko a bɛrɛta ko in t'ale bolo dabala koyi Haut Conseil ɲɛmaaya ale ye sɛbɛnni k'a b'a jufa kɔnɔ n'u m'u cogo dɔn ale bɛ baara bila pelenkete awɔ subahanallahi subuhu Ala ka n'a kɛ démissionné jɔnji jɛdu Ousmane Banana Sherifa Aïdara ko a ko barika bonyana a cayara
sabula kɔsa in na imam dɔ bɛ o ko min ma Yakubu Dukure i k'a dɔn ayiwa ale y'a jɔyɔrɔ bila Yohani Sodi i k'a dɔn Haut Conseil kabini o ko nin kɛra mankan caman wulila nka ko in yɛrɛ jubaju Yohani Sodi i k'a dɔn a bɔra i k'a dɔn minisiri min n'a bɛ diinɛ kunna sɛbɛnnikɛla ko a ko Haut Conseil islamique an bɛ donni minɛ ko bi i k'a dɔn a ko yɛrɛ taabolo n'a a ɲɛni a bɛ sɔn ka gɛlɛya kosɛbɛ minisiri min n'a bɛ diinɛ kunna silamɛw ka minisiri chrétiens ka minisiri ko in na a yɛrɛ bɔra a ka fɛn ja bɛɛ b'a kɛ koyi vidéo kɛ jɔn ti vidéo kɛ ko minisiri yɛrɛ de bɔra ka vidéo dɔ kɛ vidéo in kɔnɔ i k'a dɔn awɔ jɔrɔ ni hakilina min b'a la ka ɲɛsin jamana alimamuw ma Mali kɔnɔ i k'a dɔn a da donn'u na k'o sɛbɛn kɔrɔfɔ a ye tigilimali caman kɛ minisiri yɛrɛ kɔni y'a jira k'a fɔ maa caman bɛ alimamiya in na Yohani Sodi k'a dɔn caman bɛ jɔyɔrɔ ɲini walima wariko de la nka diinɛ yɛrɛ a ɲɛfɔli walima diinɛ ɲɛta Yohani Sodi k'a dɔn caman kɔni b'a la o gɛlɛya bɛɛ a ko n'i kota k'a lajɛ min ye vidéo wɛrɛ ye Imam Ibrahima Jaabi Yohani Sodi k'a dɔn o fana y'o kɛ gɛlɛya min dara k'a sɛgɛrɛ Yohani Sodi k'a dɔn o fana da donn'u na k'o sɛbɛn kɔrɔfɔ min ye président ba yɛrɛ ye Haut Conseil président ba min ye Seyid Ousmane Madani Cherif Aidara a y'a jira k'a fɔ a jɔrɔla fo k'a fɔ k'a to ten jamana min ni diinɛ maa de ka ca ni silamɛ diinɛ n'o maa de ka ca jamana kɔnɔ n'a fɔra o ɲɛmaw saa kalo 12 olu de bi kɛlɛ la u bi ɲɔgɔn buru jaafu la Yohani Sodi k'a dɔn Ousmane Madani Cherif a y'a jira k'a fɔ a kamana ganna sabula n'i ye nin ko in natɔ ye maa kan ka siran maa o maa n'i ye silamɛ ɲuman ye Yohani Sodi k'a dɔn i kan ka jɔrɔ silamɛya kutubu kɔnɔ sabula alimamu ani diinɛ ɲɛmaw u bɛra ka ɲɔgɔn buru jafu ka ɲɔgɔn malo Yohani Sodi a y'a jira k'a fɔ o ye kɛwale min tɛ ka jugu kosɛbɛ nin bɛ ko nege bɔ maa na o de la i k'a dɔn silamɛ caman bɛ jamana in kɔnɔ bɛɛ lajɛlen kamana gannen don maa si tɛ taa yɔrɔ dɔn a ko hali tile fila in na i b'a ye k'a fɔ alimami dɔw bɛ yen Yohani Sodi k'a dɔn minnu dɔnnen don kosɛbɛ Imam Cham ani Mahi Watara Yohani Sodi k'a dɔn olu ye kuma dɔw fɔ kuma minnu fana bana minɛ don ka ɲɛsin Mahamudu Diko ma sabula u ka nin kuma ninnu Yohani Sodi k'a dɔn u bɛ keleku caman de fɔ a ko n'i ye nin ye diinɛ kɔnɔ a kan ka maa siran Yohani Sodi k'a dɔn Mali jamana an bɛ taa mini an dun b'an dogo yɔrɔ jumɛn Yohani Sodi n'a fɔra jamana den fanba bɛɛ lajɛlen ye silamɛ 90% musulman o tɛ de o don nka ɲɛmaa minnu b'a an ka ɲɛmaaya la Yohani Sodi k'a dɔn bɛn tɛ ko la don o don dɔ bɛ dɔ lajaaba don o don dɔ bɛ dɔ nani don o don dɔ bɛ keleku ni dɔ ye sɛbɛnnikɛla ko awɔ nin taabolo ko min daminɛtɔ filɛ nin ye gɛlɛyaba de natɔ ye diinɛ kɔnɔ Ala m'an kisi la Ousmane Madani Cherif Aidara a y'a jira k'a fɔ maa min tɛgɛ bɛ Ala bolo i bi man di Yohani Sodi k'a dɔn Haut Conseil o ye dunan ye a nakun de ye ka diinɛ tila silamɛw ka bɛn nka bɛnbaliya min n'o daminɛnen filɛ fo wuli ka jɔ de ka boloda joona n'o tɛ ale b'a bila pɛrɛnkɛtɛw a jo don dɛ saa nana saa mana kɔlɔnla ɲinginnen don nbogi nin kun ye sɛbɛn ye Conseil ti jama di Aidara ma ayi a ti tɔgɔ d'a ma dawula d'a ma a ka wari de bi t'a la a ti fɛn sɔrɔ a la nin kun ye sɛbɛn ye a b'a bila an ye min bɔ le combat kɔnɔ a ka bi bɔli la daba tungara ne bi n tɛgɛ don o bi kɛ ni kɔni sɛbɛn ye an ko min ma la révélation ko dogolenw k'u da kɛnɛ kan tali Prosper ki nin y'a ka sɛbɛn ye a ko fɛn min ye Adema PSJ kalafili min n'a kun bɔlen bɛ k'a fɔ a bɛna kɛ 2022 Adema PSJ nin parti belebeleba ye u bɛna mun de kɛ u bɛna jɔnni k'u ka cɛbɔ ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ kalafili min n'a kun bɔlen bɛ a ko fɛn min ye maa caman bɛ minnu ye labɛn sabati olu kɔni ye fiɲɛ taafan yira i n'a fɔ Sumelu Bube Mayiga Musa Mara Alu Bouakar Diallo ka fara Seydou Kulubali kan o min ye groupe Sira o ɲɛmaa ye nin bɛɛ lajɛlen labɛn sabati ka ban dɔwɛrɛ tɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ wulikajɔ ani baara minnu kan ka kɛ min bɛ se k'a to u jɔyɔrɔ an'u ka se ka ko ladɔn jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ o kun don a ko n'i y'a ta k'a lajɛ ni maa ninnu ka wulikajɔ dɔwɛrɛ tɛ n'i ye kɛlɛ o kɛlɛ misinko la dadugula nɔfɛ ko don bɛɛ b'a fɛ ka kɛ président ye sɛbɛnnikɛla ko nka ɲinɛ ka na kɛ dɛ parti politique belebeleba min bɛ kabi démocratie kununko ka n'a bila bi la ni dɔ de bi fara a ka bonya ka fɛn ma bɔ a la o ye Adema PSJ ye yala Adema PSJ a bɛna mun de kɛ a n'a bɛna cɛkura jumɛn de bɔ min kɔni bɛna jamanadenw ŋunanfa ni bɛɛ lajɛlen bɛ se ka wuli ka jɔ kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye Adema ye parti min don n'a y'i ja a sɔnga Sunjata ma sabula a mɛnna dugu ma ni ka bali ka wuli k'i jɔ Fari ani fanga de wulila sɛbɛnnikɛla ko a ko farafinna tilebiyanfa parti politique minnu bɛ ni sanga bi k'a ma ANC Adema PSJ a b'a la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ kabi Musa Tarawele
Traoré ka fanga bina kana ni démocratie fanga ye parti min n'a gili kwalen bɛ n'a ye ŋanaba caman da kɛnɛ kan Adamadu Alpha Umaru Konare Ali Nuhu Jalo Ala ma hinɛ Lamini Traoré la Ala ma hinɛ Soumaïla Cissé la Ramsi Kajatuso Ousmane Sy Iba Ndiaye nin bɛɛ lajɛlen ye adamadenw de ye ani professeur Jonguda Traoré a tɔ caman de bɛ yen Johnny le Boubeye Soumel Boubeye ah oui adamaden ninnu bɛɛ dilan o a y'u dilan hali n'u tɛ yen bi a y'u dilan a jubaju ye adamaden awɔ Allah nam sɛbɛnnikɛla ko a ko Adama kɛra parti ba ye an ka jamana kɔnɔ min sigira IDPM bilen kɔfɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko parti min n'a manjara n'a ye fanga mara n'a ye wulikajɔ caman kɛ wa o manja kelen min tun bɛ Adama ka kunun n'i ye diɲɛ Mali kungokolow ta k'a lajɛ a ko n'i ye partiw fɔ i bɛ Adama fɔ sɛbɛnnikɛla ko a k'an bɛ don min na ko bi Adama kun salen bɛ ni ka na Adama kɔni k'a kɛ ndosonda sa parti ye dɔwɛrɛ tɛ dɛ an fa to a ma ba cɛmɔgɔ Sangare kabi Adama dir'o ma parti a kun sara. O tɛ tiɲɛ ye o tɛ tiɲɛ ye ni ba cɛmɔgɔ kun tɛ fɛn m'a sɔrɔ Adama ko banna o tɛ tiɲɛ ye an ba to a ma dɛsɛra o ayi ba ma dɛsɛ a dɛsɛra ni ba tɛ ni ba cɛmɔgɔ Sangare tɛ Adama ko san b'a sɔrɔ a banna a y'a tile kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye cɛmɔgɔ Sangare an ba to a ma ba cɛmɔgɔ a y'i tile kɛ sɛbɛnnikɛla ko Adama mago bɛ ni kura la a n'a mago bɛ taabolo kura la min bɛna kɛ dɛmɛ ye Adama ma yan ko cɛbɔw n'a bi kɛ Adama kɔni di maa dɛmɛ Zenigo yi Adama yɛrɛ de bi candidat bɔ sabula IBK ka fanga san 7 Adama kɔni ye IBK de dɛmɛ ka fanga baara n'a ye sɛbɛnnikɛla ko Zeni o Zeni Adama yɛrɛ bɛ kɛnɛ nɔ wa maa min bɛ ni Adama tɔndenw cɛ ni muso Mali fanda 4 bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ jigi dalen b'a kan k'a f'u bɛna ka na danaya d'a kan a ka bɔ Adama tɔgɔ la Abdel Karim Konate dit en pays office du Niger PLP hali n'o y'a sɔrɔ a bɛɛ tununnen don a bɛɛ bɛ maloforo la maloforo ta bi maa tunu maa na hali n'a tununnen don c'est un paysan a peut le peut c'est un paysan non il peut je t'assure a bɛ se ka jamana in baara wa a bɛ se a dɔnniya b'a la wa a bɛ se a compétence b'a la wa a bɛ se a intégrité n'o ye tilennenya a bɛ en paix la wa a bɛ se mais n kɔni bɛ kelen dɔn il va falloir que Adama ka fara ɲɔgɔn kan u k'u kɔnɔ jɛya ɲɔgɔn ye ka sɔn k'a fɔ a bɛ ka k'a ye voilà u k'u kɔnɔ jɛya ɲɔgɔn ye n kɔni bɛ dɔwɛrɛ dɔn ni n ka journaliste ya bɛɛ n ma deli ka papier kala en paix kan k'a fɔ a da bɛ yuruguyurugu ko la a tɛ yen je sais que de Moussa Traoré à IBK bɛɛ ye médaille d'a ma tous les présidents non ça tu trouveras jamais un bon cadre intègre c'est un travailleur nam sɛbɛnnikɛla ko a ko Adama PSG a kunna ka di sabula cɛ min b'u bolo n'o ye Abdel Karim Konate en paix an bɛ don min na ko bi en paix kuma man di i t'a ye tosotasa ko la i t'a ye journal kɔnɔ a ti mankanji la a bɛ baara de dɔn sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ ni Adama ye en paix sɔrɔ k'a k'u ka candidat ye san 2022 kalafili la a bɛ se ka kɛ jigiyaba de ye jamanadenw ma sabula en paix ye cɛ min ye tɔgɔ ka d'a ye tɔgɔ min don baara tɔgɔ de don sabula maa min don a ka d'a yɛrɛ ye ka baara kɛ jamanadenw ka wasa k'i sigi k'o jaabi lajɛ o cɛ don sɛbɛnnikɛla ko ko n'i y'a ta k'a lajɛ maa don fɛnɛ Adama kɔnɔ jigiyaba de don sabula nafolo min b'a bolo a ma fisaya parti ma ni parti kungo wulila yɔrɔ yɔrɔ an bɛ ti karigili bɔ min se b'a ye a b'o ta k'o di parti ma parti jɔlen ka to yɔrɔ o yɔrɔ n'a bi gɛlɛya i kan'a fɔ ko nin y'a ka base ye o t'a kunkolo la Adama vice président de don an bɛ don min na ko bi parti ko o ko mana bala an bɛɛ de bi wele est-ce que en paix l'empereur en paix wa playboy do dɛ alors là il aime se fringuer non playboy do non n'i y'a ye télé la soulier ninnu b'a sen na nka bi fɛ n kɔrɔkɛ don n tɛ se k'a fɔ a ɲɛna o kamalenba don wa ayi m'o fɔ jeli wala i kɔrɔkɛ kamalenba Sumare ka taamasen sa docteur Sumare ka taamasen k'i kama kɔrɔta ka i kɛ tan fa b'i jigin janga ala cɛ docteur Sumare n'a bi taama i b'a fɔ ko épaule kelen bɛna toucher duguma épaule cassée in dɛ o de ka d'a ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Abdel Karim Konate maa ɲɛnama don sabula fɛn min ye jamana in maa koloma fɛn o fɛn bɛ n'i ye an pe to a fa ye u bɛ nisɔndiya sabula fɛn min ye an pe ye a donni fonction publique la ka baara daminɛ douane na ka na sɛgɛw la k'o ban fɛn min ye Kayi a ye wulikajɔ minnu kɛ ka nafolo ladon jamana kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn o don fɛn min ye Kayi douane a bilen bɛ po k'a fan tɛ nafan tɛ
sɛbɛnnikɛla ko cɛmancɛla fanga nana daminɛ Abdel Karim Konate a taara ka kɛ ministre cɛmancɛla fanga na fɛn min ye jamanadenw ye u ka lafiya o don Cheikh Modibo Jara ale de ye jamana premier ministre ye Abdel Karim Konate ministre du commerce ale de ye malo prix kari k'a bi k'a da nɔgɔya Cheikh Modibo ka tradition tile la o donnama in kama cɛ kelen balolen don jɔnni ala GGB Grand Grenier du Bonheur ala i hakili jigin don dumanw na sa naam sɛbɛnnikɛla ko a ko Abdel Karim Konate a y'o kɛ o de kama fɛn min ye IBK a kɛlen ka fanga ta a y'a dɔn k'a fɔ an pe n'a bɛ maa min bolo i man ka sɛgɛ a ye an pe san 7 an pe a bɛ ministiriya la san 6 a m'a bila ministiri so dɔ wɛrɛ la fɔ commerce a kɛra ten ale t'a fɛ sɔngɔ ka yɛlɛ sɛbɛnnikɛla ko ka an pe to commerce la a bi gɛlɛya nka a bi suma sɛbɛnnikɛla ko a ye wulikajɔ caman kɛ bi na jamanadenw tɔɔrɔlen bɛ tulu tɛ se ka sa sogo tɛ se ka sa a ko fɛn min ye da dunfɛnw ye u gɛlɛyara sɛbɛnnikɛla ko kɛra a tigi kɔ sabula an pe faralen bɛ cikɛlaw kan a bɛ office du Niger kɔnɔ an bɛ don min na ko bi sɛbɛnnikɛla ko an pe kelen min ye fɛɛrɛw sigi sen kan ka jamanadenw lafiya ale kelen de don sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don min na ko bi ni jamana ye cɛ in sɔrɔ sabula fɛn min ye nafolo ko bosoni k'a ɲɛdɔn a yɛrɛ y'o kala de kɛ sɛbɛnnikɛla ko a bi politiki dɔn a bi jamana in dɔn a bi jamanadenw dɔn bɛɛ nali an ka jamana kɔnɔ o sira taamaba don sabula farabugu ko gɛlɛya a n'a wulikajɔ minnu kɛra an pe de kɛra cɛsiri kɛbaa ye dogo la min bɛ se k'a to farabugu gɛlɛya ka wuli ka bɔ yen a kɛra ten bon politique e ɲɛ b'a la le gars là il ne communique pas mais il a un parcours oui mais justement mais il communique pas. T'a fɛ ale ka ye. Ayi o ma o cɛ tɛ. Sɛbɛnnikɛla ko. a ko fɛn min ye Prosper Kibi. hali bi. a bɛ wolomali kɛ o. awɔ hali bi. Prosper Kibi wolomali kɛ o. awɔ. a ko Abdel Karim Konate. ni Mali y'a sɔrɔ a b'a sin ka cɛ mun ma. o ye Américains ka masakɛ. Ronald Reagan. min ye Amérique bɔ nɔgɔ la k'a sɔrɔ hali diplôme ba t'a bolo. a ko kɔfɛ. Seni Kunce Niger. Eyadema Togo. Thomas Sankara Burkina Faso. Mathieu Kérékou Benin. Amadou Toumani Touré Mali. Universitaire tɛ mais a ye Mali bɔ nɔgɔ la. a kɛra. an pe y'o ɲɔgɔnna di. il le faut hein. an bɛ n'an yɛrɛ kan o. il le faut. an bɛ n'an yɛrɛ kan. Mamadou. Daba Tunkara. naam. i bolo don. jɔnti sedu ne bɛ n gele ku. n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la révélation. ko dogolenw k'u da kɛnɛ kan. a bolo ko 549 fasiri kɛba a tɔgɔ de ko Prosper Ki. Prosper Ki ko a ko a bɛrɛ ka ayiwa min ye fanga ɲini ye i k'a dɔn maa caman dɔn a bɛ fɔ i k'a dɔn filajɛ a b'a fɛ k'i lama sabula tile fila in na wulikajɔ ani baara minnu bara ka k'a fɛ i k'a dɔn ko k'an ka taa sɛbɛ la o de ye dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise premier ministre kɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise jɔnni k'a dɔn tile fila in na a bara ka wulikajɔ minnu kɛ caman minnu bara ka kɛ a bara ka don maa minnu kan jɔnni k'a dɔn hakaja maa bɛ se ka da la k'a fɔ Bubu Sise a b'a fɛ ka da ɲuman gosi a ko wulikajɔ ni cɛsiri i b'a ye k'a fɔ taali laban min jamana maaba minnu bɛ n'a taara olu taama o ye n k'i ɲininka ayiwa min ye ɲɔrɔ sirokɛ bu ye a ma da u ma bu ye i k'a dɔn tɛmɛnen kɔfɛ ɲɔrɔ talilakaw ani jatigilakaw jɔnni k'a dɔn a taara ninnu bɛɛ lajɛlen fɛ ka taa dugawu ɲini sɛbɛnnikɛla ko jamana in maaba fɛn o fɛn bɛ yen walima politiki maa minnu bɛ yen bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔrɔ sɛgɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ t'i ta fɔ bu ye n'i hakili b'a la i k'a dɔn o y'a sɔrɔ cɛbilen dara an bɛ paani na Sumɛlɛ Bube Mayiga i k'a dɔn Asuma Sepi Seydou Mamadou Kulubali mouvement politique bɛnkan a k'i k'a dɔn Bubu Sise ta dara olu kan sɛbɛnnikɛla ko Bubu Sise i k'a dɔn maa dogolen dɛ sabula i k'a dɔn premier ministre jamana premier ministre kɔrɔ laban don i bɛ ka tile la a ka wulikajɔ ni cɛsiri Jɔnni Sidi k'a dɔn ayiwa tuma min a bɛ premier ministre ya la maa caman ye tɔnni ta k'a sɛgɛrɛ k'a fɔ kadiri ɲɛnama don wa a bɛ jamana in sɛbɛkɔrɔ dɔn wa jamana kanu b'a la Jɔnni Sidi k'a dɔn hali n'o y'a sɔrɔ maa tɛ kɛ ko jugu t'i la kuma caman bɛ fɔ a ma nka n'i ye baaraw ta k'u lajɛ a n'a ka cɛsiri Jɔnni Sidi tuma min premier ministre don ale yɛrɛ kɛra sababu ye Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga k'a tila a bolo waati la nka o y'a sɔrɔ politiki gɛlɛyabaw mana jamana wariko ani jamana sɔrɔ bosoli ani jamana ɲɛtaa Bubu Sise a ye wulikajɔ caman kɛ sɛbɛnnikɛla ko an bɛ donni minɛ ko bi dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise sɔmi kelen don k'a fɔ jamana politiki maakɔrɔba caman bɛ yen minnu kɔni bara k'a bɛlɛ walima ani minnu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo Jɔnni Sidi k'a dɔn politiki jolenba tɔn minnu bɛ yen maa caman jɔlenlen bɛ ka bɔ o tɔnw na minnu b'a fɛ ka taa sɛbɛkɔrɔ dɛmɛ sɛbɛnnikɛla ko nin bɛɛ lajɛlen kɛwale nka n bɛ min kɔni f'i ye kuluba t'a ko nɔgɔn dɛ Jɔnni Sidi k'a dɔn n'a ma kɛ ka ban i ye maa min ye kuluba Jɔnni Sidi k'a dɔn n'o tɛ kan'a fɔ abada ko karisa bɛ k'a ye sɛbɛnnikɛla ko ni garijɛgɛ bɛ maa fana na kuluba t'a la Bubu Sise a bɛ sɔn ka sɔrɔ a la a y'a fɔ dɛ olu de tun tɛ sisan awɔ e de tɛ pas le premier ministre IBK a nana de il était premier ministre IBK oui
Boubé Maïga n'a pas été Premier ministre. Mais Boubé bɔra la maintenant. Alors Boubé était Premier ministre. N'a pas été à Kati. Boubé tun tɛ Kati ale ma minɛ ka taa Kati wa. Les Tchema Iber Koulibaly, ils n'ont pas été ministres de l'Ibeka. Tchema bɔra la maintenant. Olu y'a ye a maɲi u bɔra la. Mais ale taara minɛ Yirido kɔfɛ. Nin bɛɛ kelen. A nana de. Ka fɔ nin bɛɛ kelen. Ni mun ye sɛbɛn ye. A nana wa. I fana ne na. An ye min d'a la ka bɔ révélation kɔnɔ ko dogolenw k'u da kɛnɛ kan. K'a ye duuru don fiɲɛ na o. Yalɔ e ka ko filɛ nin ye. A barisa nin kelen o kelen bɛ se ka kɛ président ye. Il faut faire attention. Ala k'a kɛ. Mamadou président premier an ko min dɛ. Ayi an ko min. I da fiɲɛ bɔcogo man ɲi. Jɔsi Seydou n bala cogo bɛ di. Daba Tunkara ne bɛ n tɛgɛ don. O bi kɛ. Ko ni sɛbɛn ye an ko min ma indicateur du renouveau. Naam. Fasiriba n'o ye Seydou Jara ye. Jarakɛ ko. N'o ma Seydou nin y'a ka sɛbɛn ye. Hali. Seydou Jara ko. Gɛlɛya min tun bɛ parti PRVM kɔnɔ. A fɔ ɲɔgɔnmɛni parti. Kiri kɔni ale ye jaabi bɔ k'a bi canjalaw. Bɛɛ kɛra kelen ye. Ɲaamɛni parti. Awɔ. Ɲaamɛni. PRVM awɔ. A fɔ ɲaamɛ parti dɔrɔn n'i ko ɲaamɛni y'u dɔgɔya dɛ. Wa anw b'a dɔn de burusi kɔnɔ koyi. An b'u wele ko ɲɔgɔmɛni. A y'a fɔ ɲaamɛ parti. Komi ɲɔgɔmɛ min dessin b'u ka logo kan. Awɔ. U y'a dɔgɔya k'a kɛ fitinin ye. I b'a ye k'a lasa. Mais a ka dɔgɔ an b'a fɔ ko ɲɔgɔmɛni. Awɔ ɲaamɛni parti. Burusi kɔnɔ. N'i ko ɲɔgɔmɛni dɔrɔn bɛɛ b'a dɔn. Ayiwa. Nin parti don. Naam. Sɛbɛnnikɛla ko. Hali. A ko fɛn min ye kiiri tigilamaw ye. Commune 6nan tribunal ale de ye jaabi bɔ k'a bi tali. Kalo tile 9. Sabula. Gɛlɛya kun bɛ cɛ fila ni ɲɔgɔn cɛ. Mamadu Umaru Sidi bɛɛ lajɛlen bɛ ka parti kunkanko kuma fɔ i ta fa. Sɛbɛnnikɛla ko. A ko kiiri tigilamaw ye kɔrɔfɔ fɔ ni k'a ban. Sabula u nana kiiri tigɛ ni ka jaabi bɔ k'a bi tali. U ye jaabi bɔ. Jaabi min bɔra. A ko n'i y'a kɔlɔsi ni ka taa ka segin. I b'a ye k'a fɔ maa ma tɔnɔ maa ma pɛridi. Sɛbɛnnikɛla ko. Naam. A ko n'i y'a ta k'a lajɛ kiiri tigilamaw ye min fɔ. O de ye k'a fɔ maa min kun ye plainte don n'o ye Mamadu Umaru Sidibe ye. K'a fɔ fɛn min ye parti ye a tɔ sigira ka ban. Maa dɔ bɛ ka kuma parti tɔ a la n'o ye Sanba Kulubali ye. O plainte in ko Umaru Sidibe. Nin bɛɛ kun ye congrès kɛ k'u ka bureau sigi. Kalamaw ye jalaki bin'u kan. K'a f'u ye parti a sariyaw sɔsɔ. O tuma u gɛnna ka bɔ parti la. Olu diminen. U fana ye maaw wele. Février kalo Sanba Kulubali taara ka kɛ père président ye tuguni. Njɛ fila ni maa o maa kumana parti to a la k'a sɔrɔ a n'o kun ye parti président ye sani décembre kalo tile 26 cɛ o de bi to président la sabula congrès min kɛra avril kalo tile 2 san 2016 bureau gɛlɛya. Sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye nin ko in kɔni ye banna ta nin b'a jira k'a fɔ gɛlɛya min b'u ni ɲɔgɔn cɛ ni bɛɛ ye sira fara kiri y'u fara ɲɔgɔn kan. Min tora o de ye k'a fɔ fɛn min ye Usmani Sherifu Madani Aidara fɛn min ye nin parti in ye a tɔndenw a kanubaw caman bɛ minnu bɛ parti in na o tuma fɛn min ye Usmani Sherifu Madani Aidara ye dɔw y'a jira fɛn min ye ŋunuŋunu ye o bi sen sariya ni kiiri de y'u diyagoya u ka taa ni ɲɔgɔn ye fɛn min ye 275 ye o don sɛbɛnnikɛbaa ye dankɔrɔba yɛrɛ de ye Alhaji Abe Haidara Abe Haidara ko a ko awa taji feere bunna k'u ka hydrocarbure ɲɔgɔn sodi k'a dɔn awa cakɛda dɔ tɔgɔ bɛ fɔ u k'a ma ko Dukwal i fana don awa o donnen don sabula essence ko kɔni gundo ale de y'o sɛbɛkɔrɔ dɔn nka n'i ye ko ta k'u lajɛ a to a bɛ ko caman na minnu tɛ ko duman ye Johnny Sodi k'a dɔn Burkina Faso président kɔrɔ Blaise Compaoré a n'a furumuso Chantal Compaoré Johnny Sodi k'a dɔn ani ninnu kun ka di o ye jada ye Blaise yɛrɛ ka ŋanamu kuma caman bɛ fɔ wari walima wari suɲɛnen caman bɛ fɔ e ko a dɔw maralen tɛ maamu bolo de ye Johnny Sodi kɔrɔfɔ in sɔrɔla sɛbɛnnikɛla dɔ la Johnny Sodi dɔ u k'a ma ko Alain Dobe ale Dobe i k'a dɔn a don Blaise Compaoré ka wari ŋanamu dɔ bɛ yen miliyɔn 700 ani miliyɔn 20 i k'a dɔn o wari sɔrɔla Blaise bolo Johnny Sodi k'a dɔn kuma min Bamajan wale bi Côte jamana na rebelle n'u ye Côte i k'a dɔn a BCEAO dakulundi k'a filingolondi a wari kasabi dɔw ko k'a dɔ sɔrɔla taabolo fara minnu bɛ a rebelle taara dakulundi a don min ye Ouattara ye ale de kun ye ko in ɲɛmaa ye ayiwa c'est Ouattara de sɛbɛnnen bɛ yan c'est Ouattara c'est Ouattara Isaka Ouattara di Ouattara
Jɔn Seydou bangi wari min dara million 700 ani million 20 Jɔn Seydou ka do sɛbɛnnikɛla ko awa i ka do Mamu Dugubili Mamu i ka do a to a bɛ ko in na ko Mamu Duguri yalima i ka do Mamu yɛrɛ ka ko a donnen do cogo jumɛn in na yalima a bɛ nin ko ninnu de la wari yɛrɛ jubaju ye nin ye wa ɲininkali tɔn bɛɛ nka siga ko n tɛ min na maa caman y'a lakali k'a fɔ Mamu Dukure Fonizire do sabula a bɛ wari de ni ko kabako Jɔn Seydou hali Covid-19 million 100 de di dɛmɛ bolo kan wari fula in dilan ko o ma ja dɔw yɛrɛ ko a yɛrɛ de laban nana jigisa jɛmɛni b'a bolo i k'a dɔn a bɛ mɔgɔw sɛbɛn kɔrɔsɔn k'a wɛndɛrɛ nka nin n'a ta bɛɛ Jɔn Seydou k'a dɔn sɛbɛnnikɛla ko min kɔni b'a nɔfɛ n'o tɛ tɔgɔ duman ye o kɔni ye nin ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ aujourd'hui kɔnɔ a ka bi bɔli la Daba Tunkara ne bin tɛgɛ don fɛn min ye Mamadu Tarawele nin y'a ka sɛbɛn ye Mamadu Tarawele ko nin ye ŋanaba ye fɛn min ye ŋanatigiya ka fisa ni ŋanaya ye fɛn min ye Abdul Kulubali Abdul Kulubali denmisɛn biɲɛkɛnɛ don min cɛsirilen bɛ jamana kɔnɔ musow ni denmisɛnw bɛ se ka dɛmɛ u ka ɲɛtaa la cogoya min na sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye Abdul Kulubali ye a kulekan tɛ dɔwɛrɛ ye a yɛrɛ ɲɔgɔnna denmisɛn minnu bɛ yen wala minnu b'a ni ju cɛ n'u ye kalanw kɛ baara ma sɔrɔ o bɛ se ka dɛmɛ cogo min na ni k'u bila ca la o de bɛ kɛ sababu ye jamana ka bɔ nɔgɔ la sɛbɛnnikɛla ko musow fɛnɛ n'olu ye jamana in gulomaba ye a kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ sigi sen kan projet dɔ nalen b'a bolo u ko min ma autonomisation des femmes et des jeunes dɔwɛrɛ tɛ musow ni denmisɛnw bɛ se ka s'u yɛrɛ kɔrɔ cogo min sɛbɛnnikɛla ko n'o dafara bɛɛ fɛn min ye jamana ɲɛtaga o bɛ sabati Abdul Kulubali a ka ye jɛkulu sigi jɛkulu min n'u ko a ma sigida yeele a ye wuli kajɔ min kɛ an ka jamana kɔnɔ a dogolen tɛ sabula fɛn min ye musow ni denmisɛnw ye ka du jigi kɔrɔ kalanbolo ani taasiraw la ani baaraw ani k'u dɛmɛ min bɛ se ka t'u ka baara daminɛ o kɛra kala dɔrɔn tɛ k'u bila ka nafolo d'u ma k'u dɛmɛ u ka baara kɛ ni ka s'u yɛrɛ kɔrɔ o muso bayirika caman bɛ yen ani denmisɛn bayirika caman bɛ yen minnu bɛ yen n'olu ye sɔrɔ kɛ ka ban minnu bɛ yen n'olu ye baara daminɛ wa u bɛ ka du ta sɛbɛnnikɛla ko tɔn min yɛrɛ n'o b'a bolo a sigira 2013 a ye hakilina min da o tɛ dɔwɛrɛ ye musow ni denmisɛnw bɛ se ka dɛmɛ cogo min na sabula n'i ye muso kunda lajɛ maa minnu b'a la n'u ma kalan wala minnu ma kalanjɛ kɛ o de ka ca denmisɛn caman bɛ yen minnu ni semaku somaw ye wala u ma garisɛgɛ sɔrɔ kalan na dɔw yɛrɛ bɛ yen kalan bannen kɔfɛ diplôme minɛlen b'u bolo sigilen bɛ tewuli la Abdul Kulubali ko a président n'o ye Abdul Kulubali ye ko in kɔni tɛmɛna association kan sabula a kɛra jɛkuluba de y'a bolo min n'a makadi Mali fanda 4 bɛɛ lajɛlen a ye wuli kajɔ kɛ Moti mara la fɛn min ye muso caman bɛ yen ka t'olu dɛmɛ ni programme ye min b'u dege safinɛ dilanni la safinɛ min ko don o ye safinɛ an ka sɛnɛkɛfɛnw ye k'u bayɛlɛma fɛn min ye saɲɔ ye kerenge k'u bayɛlɛma k'u kɛ dumunifɛnw ye ka juguw dilan ani ka fɛn caman dilan min n'a bi sɔrɔ an ka dumunikɛyɔrɔw la Abdul Kulubali a ye nin sira don musow kɔrɔ sabula a ko n'i taara an ka alimentation kɔnɔ n'i taara an ka dumunifɛn feere yɔrɔw la dumunifɛn minnu bi bɔ kɔkan ka na o de ka ca ni Mali ta ye k'a sɔrɔ Mali ye sɛnɛkɛ jamana ye o kan ka dabila kan ka dabila sɛbɛnnikɛla ko ko an bɛ don min na ko bi fɛn min ye muso 10,000 ani muso 56 ye san 2020 olu bɛɛ la 30 a bɛ nin ko in na a ye nin ɲɛdɔn sabula fɛn min ye musow ye k'u dɛmɛ min bɛ se ka t'u ka bɔ nɔgɔ la a y'o baara kɛ jamana in fan caman na a yɛrɛ kucala kade don nka n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye muso caman ye a y'olu dɛmɛ Zangaso a ko n'o tɛmɛna ka bɔ yen Zegwa a ye muso 100 a y'olu bolo don baara la ye fɛn min ye dugu wɛrɛ bɛ yen n'o ye so mara ye a ye maa caman da baara la ye ni k'u bolo don baara la sɛbɛnni ca ni Mali ta ye k'a sɔrɔ Mali ye sɛnɛkɛ jamana ye o kan ka dabila o kan ka dabila sɛbɛnnikɛla ko ko an bɛ don min na ko bi fɛn min ye muso 10,000 ani muso 56 ye san 2020 olu bɛɛ la 30 a bɛ nin ko in na a ye nin ɲɛdɔn sabula fɛn min ye musow ye k'u dɛmɛ min bɛ se ka t'u ka bɔ nɔgɔ la a y'o baara kɛ jamana in fan caman na a yɛrɛ kucala kade don nka n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye muso caman ye a y'olu dɛmɛ Zangaso a ko n'o tɛmɛna ka bɔ yen Zegwa a ye muso 100 a y'olu bolo don baara la ye fɛn min ye dugu wɛrɛ bɛ yen n'o ye Sikaso mara ye a ye maa caman da baara la ye ni k'u bolo don baara la sɛbɛnnikɛla ko nana communiqué a y'olu kala baara la ni ka kan ka dabila o kan ka dabila sɛbɛnnikɛla ko ko an bɛ don min na ko bi fɛn min ye muso 10,000 ani muso 56 ye san 2020 olu bɛɛ la 30 a bɛ nin ko in na a ye nin ɲɛdɔn sabula fɛn min ye musow ye k'u dɛmɛ min bɛ se ka t'u ka bɔ nɔgɔ la a y'o baara kɛ jamana in fan caman na a yɛrɛ kucala kade don nka n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye muso caman ye a y'olu dɛmɛ Zangaso a ko n'o tɛmɛna ka bɔ yen Zegwa a ye muso 100 a y'olu bolo don baara la ye fɛn min ye dugu wɛrɛ bɛ yen n'o ye
ye Sikaso mara ye a ye maa caman da baara la ye ni k'u bolo don baara la sɛbɛnnikɛla ko nana communiqué a y'olu kala baara la ni ka laban sɛbɛnnikɛla ko a ko Abdou ça c'est Yaskul Yaya Kulibali Yaya Kulibali qui était à Radio Kaira là. I don't know. Bon, au quoi ils ont mis sur rail. Ben, Yaskul, cher confrère. Si tu veux son numéro, je peux t'arranger. Arrange-moi. Voilà. Journaliste de Yaskul de Aya Kulibali ka numéro Chima. Bon, donnant. Ibi, Bedemo Amadou Aïdara ka numéro dia. Je te donne le numéro de Abdoul Kulibali. Bedemo Amadou Aïdara ka numéro. Tout de suite, Mbo Dima. Voilà. 76 23 60 62. Et non. Nesara. C'est le numéro de Dabatungara. Wartogu. Ou bien si tu as le numéro personnel direct de Bassedou, ou de Davé. D'accord. Davé. Bon, quand même, les numéros que nous venons de dire à la radio là, c'est pas bon. Après l'émission, je te donne. C'est promis. C'est promis. Promis juré. Je dis c'est nous, mais nous, aujourd'hui, yon c'est du cas de Matika Nganaye, ni doma la qui totien, Matika Wulika Jokelay, ni doma la qui shekari. I don't know. Bon, au quoi ils ont mis sur rail. Ben, Yaskul, cher confrère. Si tu veux son numéro, je peux t'arranger. Arrange-moi. Voilà. Journaliste de Yaskul de Aya Kulibali ka numéro Chima. Bon, donnant. Ibi, Bedemo Amadou Aïdara ka numéro dia. Je te donne le numéro de Abdoul Kulibali. Bedemo Amadou Aïdara ka numéro. Tout de suite, Mbo Dima. Voilà. 76 23 60 62. Et non. Nesara. C'est le numéro de Dabatungara. Wartogu. Ou bien si tu as le numéro personnel direct de Bassedou, ou de Davé. D'accord. Davé. Bon, quand même, les numéros que nous venons de dire à la radio là, c'est pas bon. Après l'émission, je te donne. C'est promis. C'est promis. Promis juré. Je dis c'est nous, mais nous, aujourd'hui, yon c'est du cas de Matika Nganaye, ni doma la qui totien, Matika Wulika Jokelay, ni doma la qui shekari. Iteke Barakela Jamane Ngonojoa, c'est du Nganaye, Kanabi Sorai. Ben, Yaskul, cher confrère. Si tu veux son numéro, je peux t'arranger. Arrange-moi. Voilà. Journaliste de Yaskul de Aya Kulibali ka numéro Chima. Bon, donnant. Ibi, Bedemo Amadou Aïdara ka numéro dia. Je te donne le numéro de Abdoul Kulibali. Bedemo Amadou Aïdara ka numéro. Tout de suite, Mbo Dima. Voilà. 76 23 60 62. Et non. Nesara. C'est le numéro de Dabatungara. Wartogu. Ou bien si tu as le numéro personnel direct de Bassedou, ou de Davé. D'accord. Davé. Bon, quand même, les numéros que nous venons de dire à la radio là, c'est pas bon. Après l'émission, je te donne. C'est promis. C'est promis. Promis juré. Je dis c'est nous, mais nous, aujourd'hui, yon c'est du cas de Matika Nganaye, ni doma la qui totien, Matika Wulika Jokelay, ni doma la qui shekari. Iteke Barakela Jamane Ngonojoa, c'est du Nganaye, Kanademu BMS Kadrou de. Si tu veux son numéro, je peux t'arranger. Arrange-moi. Voilà. Journaliste de Yaskul de Aya Kulibali ka numéro Chima. Bon, donnant. Ibi, Bedemo Amadou Aïdara ka numéro dia. Je te donne le numéro de Abdoul Kulibali. Bedemo Amadou Aïdara ka numéro. Tout de suite, Mbo Dima. Voilà. 76 23 60 62. Et non. Nesara. C'est le numéro de Dabatungara. Wartogu. Ou bien si tu as le numéro personnel direct de Bassedou, ou de Davé. D'accord. Davé. Bon, quand même, les numéros que nous venons de dire à la radio là, c'est pas bon. Après l'émission, je te donne. C'est promis.
C'est promis. Promis juré. Jodi se numbi boni sebenye sebemi nuka ma aujourd'hui. Yon se du cadre matike nganaye. Ni do ma laje ki tokotien. Matike wuli ka jokelay. Ni do ma laje ki shekari. Iteke barakela jamana ngono joan se du nganaye. Kana temu kad e BMS cadre de. Mesdames et messieurs, chers invités, nyaba dangoroba ka wuli ka joni chasiri ikado aberata ayreka cadre dobe. Minu ngoni ndone do tokotien ani na matiena. Dorete de anga fere beke alinu e barakela yi an desele do anga ngana mu ni shoni na ni alinu wulla ka bo anguna domi ambe mi nge ka korono e ngana mu ni shoni am so ko buluda ga kani jengo ni ndo anguna ni nde wardu wa ma warata du op ma nga dabali jugo ni ngalo tike ka dala sabani kala ko ikado wati kala ibi ngunu kuma de medungo do alinu kwa nga dangoro baba nona amafo ngelu non so tokinola anya bido Jean Sedou mami nu nana don alunu ma kelen wele ki nyininga iye ni voma muna walma ibe mun nofe Jean Sedou ka don alunu bina ku ye minyi faso de ya wele kwa ka barake wo barakele ale baguni faso ko domi alunu ikado anvara ikado ale bitaka boy Jean Sedou ako BMS SA be ba do yelema min dona bangi nga sana yele ani bangi ka nyeta Jean Sedou ani war soroli ikado o donné do cadre fe o donné do befe semene kala ko awani shifuru taka lajabi John se de don hakaja abi mani soja ako milliard konondo John se de soro ninje katabla fo milliard tan ani kola soro ninje la John se de don nindana wa yera foyi semre gala ko ikado alinu kulubali BMS nyama John se de baraka dabali ni fe betige o se ka to tiya kuma mi benga alu ako il est kulubali awo e benga doa mais mo mi vie alun non ibeni mbefo aka warti soro de Yesu yu sedo ku bolodo ne bora emini non aka benia c'est-à-dire que je suis pas là-dedans. Non, ce que je vais te dire il intègre oui bara ni baraka abasara mais na ya do ika bara na fati il te dit non bon ode mani malien bon ando masu ko voilà ando masu ko fait o ye to ujogo de ando fait on va fo mako ko ni to ujogo de ba bon anga contrôle bloqué le do ni je l'ai dit même c'est pour lui la révélation a kana contrat drama voilà wabi 2022 kono mais je te dis tous les grands cadres de ce pays ma minum bi tien yere ka modelu c'est vrai ton service olu de ben galoni na marabo kata daila ni information yi ko abeka charoika c'est approche voilà ni nguye sebanye anya mimbo aujourd'hui kono akabi bolla bitaye ko anda blaya pagi bita ma blaya sananga ko do nyana amba da bela jele klokan ka fo fangura no ye ijiri o humu konana association jamana jamalula ko ubi adabela jele klokan ka fo ubina laje bake min bi ke sibrido jekalo kli wolonvlan no ye chinie abike feminye cité Amazon au terre au club yan fa fe buluka sumbu 15h wati ando ma suku fe o ye to ujogo de ando fe on va fo mako ko ni to ujogo de ba bon anga contrôle bloqué le do ni je l'ai dit même c'est pour lui la révélation a kana contrat drama voilà wabi 2022 kono mais je te dis tous les grands cadres de ce pays ma minum bi tien yere ka modelu c'est vrai ton service olu de ben galoni na marabo kata daila ni information yi ko abeka charoika c'est approche voilà ni nguye sebanye anya mimbo aujourd'hui kono akabi bolla bitaye ko anda blaya pagi bita ma blaya sananga ko do nyana amba da bela jele klokan ka fo fangura no ye ijiri o humu konana association jamana jamalula ko ubi adabela jele klokan ka fo ubina laje bake min bi ke sibrido jekalo kli wolonvlan no ye chinie abike feminye cité Amazon au terre au club yan fa fe buluka sumbu 15h wati otma anyinembe alislam bela jele kma u ka wuli deuxième adjoint Moribo Diabaté nous comme Moribo gauche on do fait on va fo mako ko ni to ujogo de ba bon anga contrôle bloqué le do ni je l'ai dit même c'est pour lui la révélation a kana contrat drama voilà wabi 2022 kono mais je te dis tous les grands cadres de ce pays ma minum bi tien yere ka modelu c'est vrai ton service olu de ben galoni na marabo kata daila ni information yi ko
k'a bɛ ka caro i kan. C'était proche. Voilà. Ni mun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ aujourd'hui kɔnɔ a ka bi bɔli la. Bita ye ko an t'a bila yan. Paki. Bita an b'a bila yan sanni an k'an kɔ don ɲɔgɔn na an b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ Kankura n'o ye Ijiri o hukumu kɔnɔna na association Jamalula ko u bi a da bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ u bɛna lajɛba kɛ min bɛ kɛ sibiri don juillet kalo tile 7 n'o ye sini ye a bɛ kɛ fɛn min ye cité Amazon o tɛrɛ o tile bi yan fan fɛ Bulukasunbugu 15h waati o tuma a ɲininen bɛ alisilamɛ bɛɛ lajɛlen tuma u ka wuli deuxième adjoint Modibo Jabate n'u k'a ma Modibo Gosi n bɛ taa kɛnɛ kan. Donc Modibo Kamara n'u ko Dafejɛ Modibo Jabate Modibo Gosi olu de y'a labɛn b'a ye wa fɛn min ye seliba hukumu kɔnɔna na ni ninnu y'a ɲɛmaaw ye ko bɛɛ samɛ mais maa min b'a ko jukɔrɔ k'a suruku n'ale ye i tɔ tigɛ i kɔfɛ i b'o dɔn wa Ahmed Jakite. Hɔrɔn mana fasa ale ni hɔrɔnya fasara a bɛ don jeliw ni ɲɔgɔn cɛ a fasala koyi Ahmed Jakite don société sécurité 711 k'u bɛna maa dɔw ta nin na i ka wolosɛbɛn kopi 1 ani i ka CV fɛn min ye Dibacili station Shell kɛrɛfɛ